أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. السلام أمبي أوفو كفرافين ديم بفو مالكونو أني مالكوكا نسانغي أني وقتي أنغا إمشون كماي émission min n'o sigilen bɛ seko ani dɔnko kan. Ni ko seko ni dɔnko, ala ye niwo nin da hali baganw, a ye senkola dɔ d'u ma, a ye dɔnko dɔ d'u ma, sango ka se adamadenw ma, sango ka se jinɛw ma. Mana ala kelen kɔfɛ k'o kɛ, a sɔrɔla ka na kuma a ko adamadenw sisan ni ala ye fɛn bɛɛ bila sababu kɔnɔ, a ye sababu ɲini. kullu shay'an sababa fattabi'u sababan. N'i y'o lajɛ, o ye kɛnɛkan kuma de ye. N'a kun ka di ala ye, a bɛ den di muso ma ka sɔrɔ cɛ ni musoya tɛ. ala y'o caman kɛ, mɛ masa taala y'o bɔ a la. A ko sababu fɔlen kɔfɛ n fɛ ko n ye kow bila o kɔnɔ. N'i bi fɛ ka den sɔrɔ, i bi jɛ muso de fɛ. Ni latigɛ nana, denko bɛ tɛmɛ o sira fɛ. N'i bi fɛ ka ɲɔ sɔrɔ, k'i k'i jija i ka foro bin, i ka nɔgɔ don ka ɲɛ, i ka sɛnɛ kɛ. N'o kɛra, i bi ɲɔ sɔrɔ ni latigɛ donna la. N'i b'a fɛ ka kodɔn sɔrɔ, k'i k'o sababu sira ɲini, i b'o sɔrɔ. O tuma n'i y'i sigi ka diɲɛ lajɛ, ala ye ko to sababu bolo. Mɛ kuma dɔw, jɔn sababu ɲinitɔ, e b'a fɛ ka fɛn dɔ kɛ e yɛrɛ fɛ, o ye hɛrɛ de ye e ma. Mɛ ala ɲɛ b'a la, nin fɛn in tɛ karisa ma hɛrɛ ye, to n ka falen fɛn wɛrɛ la. Ala b'a falen fɛn wɛrɛ la i ye. I mago bɛ hɛrɛ min, i b'o sɔrɔ o fɛn wɛrɛ de kɔnɔ. Mɛ kuma dɔ la, e hakili kun ye min ye, e t'a ye o sira kɔnɔ. O de bɛ na ni ko caman ye. Ni minnu hakili ka bonya ma se degré ma, kuma sugu bɛɛ bɛ bɔ u da kɔnɔ. N baden, ka ɲɛsin ala yɛrɛ ma, ka ɲɛsin kira yɛrɛ ma. Fo jɔn k'a dɔn de. Maa o maa dugukolo kɔ ka k'a bɛ f'i ma k'i ye dɔnnibaa ye, i ye sababutigi de ye, i tɛ ala ye. E min bɛ wuli ka taa ale fɛ yen, a dɔn e yɛrɛ ye jɔn de ye, i bɛ taa min fɛ yen, o ye sababutigi de ye, ala tɛ, kira tɛ. Sababu min b'a bolo, ni ala ma sɔn, hali n'ale y'a yɛrɛ faga, a tɛ kɛ. Jɔn bɛ se ka ala karaba wa? Ala bɛ deli de, ala bɛ sɔn. O de ye sababu kindo ye
o de sababu tɛmɛsira ye n y'a fɔ n bɛ segin a kan a ye sabu ɲini sabu ɲuman a y'o ɲini a ka sababu jugumanw to yen anw bɛ fɛn minnu bɔ an yɛrɛ la k'a di sanu t'a sɔrɔ wari t'a sɔrɔ mɔgɔ hakɛ min b'a ta k'a baara n'u b'a fɔ an ye an ye nin kɛ a ɲɛna ma a ɲɛna ma a kɛ si t'o la mɛ ala kɛra ye kuma dɔ fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko la salamata minan nas adamaden ma n'i kɛ cogo o cogo diɲɛ kɔnɔ kisi t'i ma ka bɔ adamaden ɲɔgɔnw tɔɔrɔ ma dɔ bɛ ɲuman f'i ma dɔ bɛ juguman f'i ma dɔ bɛ ɲuman f'i ma dɔ bɛ juguman f'i ma jɔnya yɛrɛ pilasi de y'o ye o adamadenya yɛrɛ pilasi de ye o yɔrɔ in ye kɛmalu lillahi dafalen o ye ala de ye min dafalen bɛ a ka kokɛta bɛɛ la o ye ala de ye mɛ hali ala in yɛrɛ ma sɔn ko bɛɛ dafali ma dɛ a ye ɲɛ fila di e ma a ye dɔ ɲɛ fila minɛ a la e ɲɛ b'o la a ye sen fila di dɔ ma a ye dɔ sen fila minɛ a la e ɲɛ b'o la kun de bɛ kow la ala fɛ kow tɛ kɛ ten gansan ala ka faamuya ko ɲuman di o kɔfɛ bi an y'a fɔ a ye sinsin bere ye bere damadɔ de ye diɲɛ kɔnɔ i mana mɛn cɛ fɛn fila don kulusi jala ani pɔsi kɔnɔna nin fɛn fila de ye cɛ ye dɛ kulusi jala ani pɔsi mɛ kulusi jala fanga ka bon cɛya jɔyɔrɔ la ka tɛmɛ pɔsi kan ni miliyari b'i kun ni kulusi jala man ɲi fɛn t'i bolo i lafiyalen tɛ dɛ cɛbakɔrɔ b'i yɛrɛ fa fɛn fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ n'i ye musow ni bɔ a la tɔ ka dɔgɔ o tuma a y'aw ka kulusi jalaw renforcer bana b'i la o bana t'i la o i hakili to i ka kulusi jala la surtout an bɛ diɲɛ laban tile min na dumuniw tiɲɛna dumunikɛta ninnu bɛɛ kɛ bɛ poison ye bi mɔgɔnifin ka kan k'i yɛrɛ kɔlɔsi k'i yɛrɛ furakɛ hali n'a sɔrɔla bana yɛrɛ min minɛ fɔlɔ négligence man ɲi dɛ miliyari b'i bolo voiture climatisée b'i bolo diɲɛ muso ɲumanw furulen b'e bolo mɛ ni baara tɛ se ka kɛ n'u ye so kɔnɔ est-ce que sutura bɛ yen wa musow bɛ taa denw wolo fan wɛrɛ fɛ minnu tɛ se ka sigi a la olu bɛ taa u bɛ t'i lebu karisa bɛ tan de i tulo ma n'o kuma mɛn i jigi bɛ tigɛ o tuma an bɛ min fɔ cɛw ye aw kana girin aw kunfɛ diɲɛlatigɛ to ye dɛ a y'aw ka kulusi jala renforcer k'a kunbaya k'a janya ka fanga d'i ma k'i kolo sinsin o fɛɛrɛ tigɛ sanga ni waati kana nafolo fusaya o ma dɛ hakili to yɔrɔ in na n'o ɲuman b'i cɛ o cɛ bolo hali ni wari t'i kun i bɛ diɲɛlatigɛ jabɔ mɛ ni ye man ɲi hali ni wari bɛ yen tɔ k'a jɛ don o tuma sanga ni sanga anw bɛ recherche kɛ ale ko in kan kosɛbɛ a yiriw a ala tɔgɔw a laadalafɛnw a kilisiw fɛn minnu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka dilan ka mɔgɔ dilan cɛ ye fo ka taa se ka ninakili laban ma an b'olu de fara ɲɔgɔn kan k'a labɛn k'a di mɔgɔw ma fɛnw bɛ yen n'i y'a kɛ siɲɛ kelen
fo ka taa se Ala ma kulusi jala t'i janfa o bɛ dalu de kɔnɔ o y'o ta fa ye baden o kɔfɛ n'o sabatira jufa kɔnɔna n'a bɛ fɔ o ma ko nafolo o sabu ɲini bamananw ka kuma do dɛ n'i ye ba dɔ ye ka dɔ bi dɔ kɔsɛmɛ yɔrɔ ka ɲi i bɛ exemple ta dɔrɔn e ni min bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ sugu kɔnɔ bitigi ko la minɛn qualité minnu bɛ feere e ka yɔrɔ la o qualité de bɛ feere ale ka yɔrɔ la a bɛɛ ye prix kelen fana ye mais jama bɛna ara minɛ ye ni maa don ni e ka tile kɔnɔ mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 n bi jama pousser de k'a ka bitigi datugu f'a bɛ mɔgɔw gɛn i tɛna dɔn ko minɛn ko tɛ yen sabu de y'aw tɛmɛ ɲɔgɔn na sani i k'a kɛ hasidiya ye sani i k'a kɛ dabalijugukɛ ye sabu ɲini kɛ Ala ye sabu de bila o ko a k'a ɲini ni min y'a ɲini ni sɛbɛ ye dɛ o y'a sɔrɔ a b'a sago kɛ e min m'a ɲini ne tilala ka taa bila o fana hasidiya la ko munna a ye nin sɔrɔ munna Ala ye nin k'a ye i bɛ sɛgɛn dɛ sabu i tɛna se a ye sababu ɲini o hukumu kɔnɔ baden mɔgɔ min bɛ yen n'i bɛ fɛ ka diɲɛlatigɛ ka sabati e ye ko bɛɛ kɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔ foyi tɛ ka ɲɛ i bolo wala e bɛ fɛ kuma ni kuma de dɔ ka fara i ka kow kan dɔ ka fara i ka force kan n bɛn'o di aw ma bi dɔɔnin kɔnɔ turabu la turabu so min bɛ wele ko maliju maliju yɛrɛ bɛ sɛbɛn cogo di 2 1 1 1 n'i ye maliju ta nin cogoya in na i bɛna sɛbɛn walan kan siɲɛ 2000 ani siɲɛ 100 ani 11 11 na maliju kunkolo 2 min bɛ sanfɛ i b'o da de yɛlɛ i b'i ka muradu don ye ka sɔrɔ ka diɲɛ hindu don o kɔnɔ ka nasi in ko n'i ye nasi in ko tɛnɛndonya fajiri wala alamisadonya fajiri i b'i jija i bɛ don kungo kɔnɔ yiri dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko sebe ne ye yiri kabakoma ye ni sebe in caman b'a ye kungo kɔnɔ a banna a filɛ sebe filɛ an k'a den dun a banna sani tile ka bɔ i b'i jija i bi sebe siri 5 bɔ siri 5 i b'a bɔ i bɛ na n'a ye so nin ti tobi dɛ nin ye daga sumalen de ye i bɛ na nasi in k'a kan k'a bila ka dɔgɔkun 1 kɛ 1 semaine i b'a ko o fana kɔfɛ 1 semaine n balimakɛ nɔnzi farikolo bɛ yɛlɛma cogo min kulɔri i ka diɲɛlatigɛ bɛ kɛ ten de i bɛ bɔ étape dɔ de la ka taa étape dɔ la mais i tɛ jigin fiyewu dɔɔnin bɛ farafinna de mais farafinw bann'u yɛrɛ la
an y'an ka belebele bɛɛ dɔgɔya an y'u lagosi k'u dɔgɔya cogo ɲɛ yira diɲɛ na. Bamananw ka kuma tɛ n'i ka wulujugu faga i sigi dɔ ta b'i kin dɛ. A ye hakili an ka baara kɛ. Karamɔgɔw tɛ dugukolo kan ka min ye Ala ye u tɛ se ka kɛ Ala ye. A ye ɲɔgɔn bonya o kan, a ye ɲɔgɔn gasi sigi o kan, a ye sira yira denmisɛnw na, sira min y'u kanda sira ye, sira min bɛ farafinya nege don u la. An bɛ bɔ kɔrɔfɔ kɔnɔ yan, n b'a fɔ Ala ka sigi wɛrɛ yira n na.